Jomkan sera blo la jabago shirif la jabaran soga ka fu ka wali mando koni an sigile au ka keneka kremi ni ambe mawole kana kono mamu nubi ka bara munke o bara yi adonia bula jamana ya kalfa da uka wala bikeneka anya nyeshi anga sigida koma sigida kolashili ningo ango anga sigida amba fo ko nema ala yan jen ko jela ka kumo de awma o hakina bado tara amsa ka fo farafena jamana chaman fe min gara sababu ye nema bisega na chogo mina anga kumo uchena ku halaki nema bisega na kono chogo mina masala amena sigore ka hakina meme ambulo koro le thème du jour au rôle de l'Agence nationale de la Grande Muraille Verte du Mali dans la régionalisation du Sahel, avancées, défis et perspectives. Mawele ambulo koro oye monsieur Toumani Diallo, directeur général de l'Agence nationale de la Grande Muraille Verte du Mali. Ana le benyo fe ni kuma ina wala sa anugo ana de baramu nyafa be kuma Mali ye baraba munumbulo da ni ko ina farafina kono min ye sare jamana ye wala sa ka ke nema jamana ye ka se ka jamana nunu ka ke tufiye akaja ni asara ka ke okadanya la nyine woye joro mun kera konnana gele mun dona akono fere mun bolo dala wala sa watna tawla hakna mi la nyine mi o kasaka sabati bi ma wonele amba foka wani mando amunye chibla se aka ministrima wala nenkelenga saranga do babu kona madame le ministre fo amu lettre ci alema alaya wasa donin directeur ina ka dana daka doni mbala bararon kan fareno ala ka sabuke aka chesina ka wulga jomuni akana wala madame le ministre amba fo le ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable madame Doumbia Mariam Tangara amba fo ka wali mando nenkelenga soni ame do babu kono anaga mamulole min ga sababu andemu ndo koina inshallah ana barachi ka kantike soni inshallah. Monsieur le directeur, ami fo ki wani mando ninte chien kele chien flanante ninkenenka iga kene donon korodo mawye afo kabini na wati na ko famelu sorola ye kuma mun fo anna soro flakene do ambe jalo ninkenenka me ki mun fo famu sorola la wala anya angania kasiki wole bla ministry ma o ministry ya wasa do la tugone danado kana ninkenenga ami fo ki wani mando foli jara ko se ala ka ne sababu ya rabbi amin ala ka ne sababu amin ala ka duwa mana amin ya rabbi hakila farafina gunka idasera ma sigi temane na anga wati temalo na ka fo hakina bayin blara senka memme jamana chaman ko fo wala sa ka se ka nema sabati min yo jakumo na ke meka sa ile jamana ko ni yoro chama montaya ka se ka nema bla akonnana wala sananga do bi babu ko nana amba fa ika kila jigi ka fo o l'initiative de la Grande Muraille Verte et sa vision hakila jumeme ala nana da to mona hakila jigi do monsieur le directeur. Alhamdulillah monsieur le journaliste ndango amba fo anga babana to dunga la peut-être abayla malu bi saka gele nga weleli jarani ko sebe son nga do kuma na la seli follow ke ka foli la se le bo ma ka foli la se anga nyemo ma son nere ka do kuma na ka kan wena ka boyama segu ke inshallah o boyama segu kono na yira fo jugo na ningere ambe fly ngani ko flow kono babana nga vo aywa ana o lage nyoko fe babu kono la mbe foli la se ayru ma folo no ye Sirifla TV moko awde ngani asri ka foko ka wele blama ka ngana kuna fonia di wele sira anga ministry ma yira fo ka kuma na ko la sel kuma la ko ministry mi nyeshimbe sigida ani jeya ni yirwali kundala jan konyoma malla no ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable na la keme ko Khalifa bi Madame Doumbia Mariam Tangara la ko ni jamana nyema ko ya Maria premier ministre ne anga président général d'armée Assimi Goïta no lu ko ya Maria ministre o ya ka dana danga ko ngana masala ni masala bulo nga mimbe talke anga barawla o bara nunu amino lu wala sa jamana dom se ka famille surala anyu ko nyeta ko no sabo anga service be barake jamana yiri wala na nyeta ude wale ko no donc ne anzira ka haglina minu zorola Allah subhanahu masala ko na amino damo ko donc nga foli be anga nyemo yola nga foli fne be
lamɛnbaa ni lagɛbaa bɛɛ lajɛlen Zerifula lamɛnbaa n'a lagɛbaa bɛɛ lajɛlen ani maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen min bɛ kɔ kan ani min bɛ kɔnɔ ani min bɛ kɔ kan ani maa wɛrɛ minnu b'a lagɛ ni olu mago bɛ nin kunnafoniya n'an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ɲininkali fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'o de ye ni hakilina in taara cogo o ɲininkali ka fisa kosɛbɛ sabu a b'a tɔ faamuyali bi sɔrɔ ko caman na maa caman bɛ yen nɔ n'a fɔra ko grande muraille verte a tubabukan a bamayɛlɛma man di grande muraille verte grande muraille yɛrɛ kɔrɔ ye ko kokobolo o verte lama o y'a ɲugujilama a bɛna fɔ ko kokobolo ɲugujilama nka n'i y'o bayɛlɛma a ti fɛnba fɔ anw fɛ yan nɔ donc n'i k'i ka faamuyali sɔrɔ a la an ka togodalamaw ni lamɛnbaa bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ a la a bɛna fɔ laɲini dɔ de kɛra laɲini ka hakilina dɔ ta o de ye initiative yɛrɛ o de la maa caman b'a fɔ ko projet nka anw t'a fɔ ko projet yɛrɛ laɲini ye nka a nin bɛ taa projet waati kunkurunin de ye nka nin ye laɲini ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na donc laɲini dɔ de kɛra ka ŋaniya dɔ siri o ŋaniya in jamana minnu bɛ saheli jamana na komi i y'a fɔ cogo min na cɛncɛnvuka jamanaw nka o cɛncɛnvuka jamanaw u ka ca u ye hakilina ta kabi 2002 wagatiw la ko cɛncɛnvuka bɛ ka dankari kɛ an ka farafinna kɔnɔna la a bɛna kɛ saheli jamana ni sahara jamana a tɛna da olu dama ma donc ɲɛmaaw ye ŋaniya siri k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ jamana kelen-kelenna bɛɛ bi ka don o don ka cɛncɛnvuka ka ɲɛta kɛlɛ ka jaw kɛlɛ ani waati yɛlɛmaw kɛlɛ n'a ma fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn furaka sɔrɔ a la donc o de la jɛkuluba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sensad n'o o ye cɛncɛnvuka jamana caman fara ɲɔgɔn kan olu de ye hakilina in ta ka sɔrɔ k'a ɲɛsin union africaine ma n'o ye farafinna tɔnba yɛrɛ ye ka hakilina nin ta n'a bɛ fɔ o ma ko grande muraille verte o grande muraille verte n ko n b'o de bayɛlɛma bamanankan la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka cɛncɛnvukaw k'u yɛlɛma k'u kɛ nɛɛmama yɔrɔ ye ani dankari kana kɛ jamana nɛɛmama yɔrɔw la sabu ale de bɛ taama dɔɔni cɛncɛn bɛ na dɔɔni donc o kɛlɛli o kokobolo dɔ ka kɛ min bɛ se k'a to dankari kana kɛ nɛɛmama yɔrɔ la cɛncɛnvuka kana taa ɲɛ a kɔrɔ o de ye ka fofo dɔ dilan fofo min kɔnɔ adamadenya yɛrɛ bɛ se ka yiriwa ɲɛnamaya bɛ se ka sabati ko caman bɛ se ka kɛ min kɔnɔ o la cɛncɛnvuka kana dankari kɛ ka taa ɲɛfɛ i ye min fɔ n'o ye vision o ye kuntilenna ko de ye vision ni hakilina min b'a kɔfɛ o de ye k'a fɔ ko ka yiriw turu sabu jamana ɲɛmaa minnu ye a hakilina ta olu de ko ka yiriw turu ko walasa ko ka cɛncɛnvuka kɛlɛ parce que hakilina jiginna jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko waati yɛlɛmaw cɛncɛnvukaw taali ɲɛ ani an ka kɔnɔfɛnw halakili ni yiriw turula a bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ dabalitigɛ ɲuman ye olu gɛlɛya ninnu na u y'o hakilina min ta u ko ka fofo dɔ de dilan fofo yɛrɛ de miiri ye o de ye kokobolo ye o fofo ka tali kɛ ka bɔ Dakar ka taa Djibouti o ye farafinna jamana min bɛ fo ka gun larabu jamanaw la farafinna danga la ye ka bɔ Dakar n'o ye farafinna yɛrɛ babolo yan ka taga o kɔrɔnbolo in na donc jamana o jamana b'o kɔnɔ ka kokobolo dɔ dilan n'an bɛ se k'a fɔ o ma ko fofo koko tɛ walima an bɛ koko laji mais fofo dɔ ka dilan min bɛ se ka kɛ nɛɛma yɔrɔ cɛncɛnvuka kana dankari kɛ nɛɛmama yɔrɔ la donc grande muraille yɛrɛ a bamanankan an bɛ se k'a fɔ nin ye o de ye bon jamana bɛɛ kɔni tɛ se ka don a la ɲɔgɔn fɛ fofo a mana kɛ cogo o cogo i tɛ se jamana bɛɛ ta u ye fofo in ko k'a kɛ mètre 15 ka taa mètre 100 la ka bɔ Dakar fo Djibouti o la ko jiri ka turu o la nka jamana ɲɛmaa ninnu bɛ nin hakilina ta waati min na olu miiri la k'i bɛ se ka yiri turu komi an bɛ yiri turu kɛ an ka jardinw n'an ka foro kɔnɔ cogo min na nka n'i ye jate minɛ ka dugukolo yɛrɛ dacogo jate minɛ bajiw b'a la kuluw b'a la o jiri turu tɛ se ka sabati ani jiri fana tɛ se ka turu fo adamadenw bɛ yɔrɔ min na donc jamana ɲɛmaaw kɛlen ka hakilina ta u nana sɔrɔ ka technicienw fara ɲɔgɔn na o ye maa hakili juru maa kalannen hakili juru caɲinenw ye olu k'u hakili jagabɔ nin ko in kan sabu olu kɔni kun ye hakilina ta nka a bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ fɔ o de ma ko vision olu de ka sɔrɔ ka n'a fɔ n'i k'i bɛ jiri turu yiri tɛ turu ji kɔ
yiri tɛ turu adamaden kɔ yiri tɛ turu adamadenya taabolo caman kɔ n'olu tɛ yen nɔ yali jiri turu a na sira sɔrɔ wa jamana ɲɛmaaw ko tiɲɛ don an kɔni ye ɲɛmaa ye an ye yiri turu ko fɔ nka aw de hakili juru cayenen don n'a tɛ se ka taga nin kɔ a bɛ se ka taga min ye a y'o fɔ an ye jate de ka sɔrɔ ka minɛ o la k'a fɔ ko nin projet in n'o ye nin hakilina ye na nin ŋaniya ye a de ti ɲɛ f'a ka maga adamadenya taa sira fan bɛɛ la sigida fɛn o fɛn bɛ yen sigida waleya o waleya bɛ yen n'o de bɛ se ka adamaden ka yiriwali sabati a ka don bɛɛ sira kan jiko b'o la kuranko b'o la sabu n'i ko mɔgɔw ka sigiyɔrɔ la hali bi n'i ko i ka yiriw sɔn fo kuranw ni hali a dan solaire ko ma ka ji sama pɔnpew ka yɛlɛ a bɛɛ de gulongulonnen don ɲɔgɔn na donc techniciens de sɔrɔla ka hakili fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko projet in kana da yirituru gansan ma bilen hakilina in kana da yirituru gansan ma a ka adamadenya dilanni fa tɔw fara a boloda la o de la a bɛ fɔ o de ma ko concept yɛlɛmana hakilina yɛlɛmana san'a ka kɛ yirituru gansan ye a ka adamadenya taabolo fa tɔw bɛɛ ta donc n'o kɛra vision ye kuma na adamadenya bɛ yiriwa gɛlɛya minnu bɛ sahel kungo kɔnɔ olu ka yɛlɛma n'o ye transformation ye a ka o hakilina in ta jamana 12 min ni farafinna jɛna n'a ye k'a fɔ ko fɛn bɛ aw de kun kan o jamana 11 o de ye Senegali Mauritanie Mali Burkina Niger Nigeria Tchad Soudan Érythrée Éthiopie ani Djibouti o jamana 11 farafinna jɛna n'a ye k'a fɔ ko in bɛ aw kun kan ne aw sera k'a kunbɛn a ka ca anw yɛrɛw bilila ka na an jɛna n'a ye aw k'a daminɛ o de la 2010 waati san 2010 waati o jamana 11 y'u bolonɔ bila sɛbɛnna Tchad juin kalo tile 10 n'a bɛ fɔ o ma ko convention de l'agence panafricaine de la grande muraille verte ka sɔrɔ ka nin hakilina in n'a bɛ fɔ o ma ko initiative de la grande muraille verte k'a sigi sen kan a san fɔlɔ ni san filanan a ɲɛmaayaso sigira Tchad nka o bɔlen kɔ a la Mauritanie b'a la cogo min na olu fana bɛ kɔgɔjida la olu y'a laɲini jamana 11 fɛ ko ni a siège n'o ye a ɲɛmaayasoba ye a bɛ se ka yɛlɛma olu fɛ jɛn kɛra n'o ye u sɔrɔla ka ɲɛmaayaso bɔ Tchad la ka na n'a ye Mauritanie kabi o waati ɲɛmaayaso in bɛ Mauritanie jamana kelen-kelenna bɛɛ la a ɲɛmaayaso kelen-kelenna bɛ jamana in kelen-kelenna bɛɛ la ala ye ne garijɛgɛ bi ne ka kɛ Mali ta ɲɛmaa ye. A diyara n ye. N hakili la n bɛ se ka jaabi min d'i ma i ka ɲininkali la o de ye nin ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Alors ni an ye an sinsin ka walawalali ninnu kan hakili la nin tariku in yɛrɛ nin ye a dama kalanso ye koyi maa fɛn o fɛn kun t'a kalama i yɛrɛ bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ maa ɲɛna bi e ka walawalali ninnu senfɛ alors kungilennaw la sisan ni a fɔra ko e ka ɲɛfɔli kɛ e ka appréciation dɔ kɛ c'est à dire que nisɔndiya dɔ yɛrɛ ko in na e b'a fɔ ko ko ɲuman don Sahel jamana i n'a fɔ n'an ye misali ta anw ka jamana saba yɛrɛ kan bi a ka diya ka se Mali yɛrɛ ma Sahel jamana bɛɛ mais Mali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na e bɛ nisɔndiya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ est-ce que ɲɛtaga ko ye nin initiative ye. Monsieur Suntura nin ɲininkali in yɛrɛ de nafa bɛ nin na kosɛbɛ ni maa ye diɲɛ ko o ko boloda a ka di ye a ka san de sɔrɔ n'i ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen ka a hakilina ta a ka tila ka bɛn jamanaw ma jamanadenw ma san 10 ni kɔ bi a hakilina bɛ sen na o b'a yira de k'a fɔ ko kun b'a la ni kun t'a la kabi san fɔlɔ san fila la a bɛ yoboyaba a bɛ tiɲɛ kosɛbɛ nka mais a nana ni hakilina minnu ye a taara gɛlɛyaw yɛrɛ de kan a taara gɛlɛya minnu kan o de ye k'a fɔ ko jakungo o tɛ kɔnɔdimi yɛrɛ o ye ɲɛdimi de o yelen don jakungo kɛlɛlen o yelen don ni min ye waati yɛlɛma ye ni a taara n'o hakilina ye waati yɛlɛma bɛɛ b'a dɔn o fana o ye tiɲɛ de ye bi bon ni maa min ye tali kɛ hali an ka kungo kɔnɔna na e yɛrɛ ye kuma daminɛ ni o ye k'an ka kungo kɔnɔna k'a daminɛ a kunu ka se bi ma k'a daminɛ a baganw na k'a daminɛ kana se a jiriw ma ka se hali kungo da yɛrɛ filɛli cogo ma bɛɛ n'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma caman de donna a ko la
mɔgɔ bamananw b'o fɔ ko bɛɛ hakilima bɛɛ bɛ kulu kunjamana dɔ fɔ ye n'i ye kununko hali jaw jateminɛ hali n'a ma kɛ maa min ɲɛna n'a jaw jira l'i la ka tila k'a tariku f'i ɲɛna i b'a dɔn ko gɛlɛya caman de b'an kan ni hakilina taara k'a fɔ ko o gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ k'o ka se ka wuli ka bɔ maaw kan ne hakili la o de a fɔ o de ma ko tare sanko sahɛli jamanaw kan an kɔni jamana ninnu bɛɛ bɛ nin gɛlɛya kelen de kɔnɔ nin jiriko gɛlɛya ani nin kungo kɔnɔfɛnw ka gɛlɛya a bɛ Mali kan cogo min na a bɛ nin jamana kelen kelen bɛɛ kan ten wa gɛlɛyaw tɛ kelen fɛn wɛrɛw tilala ka na fara anw da kan n'o ye waati yɛrɛ n'a cogo ye gɛlɛya wɛrɛw bon ni olu bɛɛ jateminɛ a ka kan k'a fɔ an ka ba don nin na walasa an bɛ laɲini min ɲini yiriwa yɛrɛ kuntalajan la o ka se ka sɔrɔ sabu ni kungo halakira anw sigi bɛ sɛnɛ ni bagan mara ani mɔni de kan baji bɛ cogo di bi gɛlɛya de b'a la sɛnɛ yɛrɛ gɛlɛyaba de b'a la n'i ye hali kɔrɔbɛma caman mun ye kɔrɔbɛla bila pewu ka yɛlɛma tilebin kunna f'u ni mɔgɔw bɛ ɲini ka kɛlɛ dugukoloko la n ko ja ni gɛlɛyaw de bɛ na n'a ye n'a fɔra ko fɛɛrɛw bɛ sigi walasa sini ɲɛsigi kama olu gɛlɛyaw ka se ka wuli ne hakili la kɔni a bɛ fɔ o de ma ko tare an kɔni sahɛli jamana ni diɲɛ ɲɛfɔ ka jamanaw ma. a diyara n ye kosɛbɛ monsieur le directeur an ye faamuyali sɔrɔ fana kɔnɔna na mais ni anw ka Mali jateminɛ i b'a sɔrɔ an ka région bilama a ka ca kosɛbɛ alors bi n'a fɔra ko e ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna Mali marabolo yɔrɔ jumɛn bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka en tout cas olu bɛ programme min kɔnɔna na n'an bɛ se ka n sigi n'a ye k'a fɔ ni Ala ye simaya bɔ waati nataw la nin région n'o ye marabolo ninnu ye olu na se ka hakilina in ŋaniyaw sɔrɔ. Alhamdulillah monsieur Suntura nin ɲininkali nka nin nafa ka bon kosɛbɛ sabu an minnu bɛ baara in kunna baara in n'i ye baara in kungilenna na a ɲɛtaa kun jateminɛ an y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw y'a hakilina ta ka ɲɛsin u ka jamana ma n'i ye ko ta ka se jamana ma a taara ka si jamanadenw de ma fɛn o fɛn mana ta ka si jamanadenw ma n'o kɛra jamanadenw ye n'o ye jamanadenw hami yɛrɛ yɛrɛ ye a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ bɛɛ kanufɛn ye ni ye n y'a kuma daminɛ na n y'a baara in kungilenna ye min ye a kungo bɛ bɛɛ de da la a lawulilen bɛ k'a kana ni hɛrɛ minnu ye a n'a lawulilen bɛ k'a ka tɔɔrɔ minnu ɲɔni o bɛ maliyɛn bɛɛ da la nka baara de ti ɲɛ f'a ka bɔ a da fɛ ani fɛnɛ ɲɛmɔgɔw kun y'a ta cogo min na ni techniciens nana ka hakilina d'u ma k'a fɔ ko n'a ko a bɛ nin fɛn kɛ ka bɔ Djibouti ka taa fo ka bɔ Dakar ka taa Djibouti a ti ɲɛ f'a ka kɛ fofo ye ni dun ye fofo ko fɔ a ti bɛɛ ta a bɛ bɔ hakɛ dɔ de fɛ jamana dɔw la a fofo a fiyɛ ti tɛmɛ mètre 200 ni dɔɔnin kan yɔrɔ dɔw la jamana bonya tɛ kelen Mali ni jamana caman tɛ kelen fofo yɛrɛ kunda ka bɔ Sénégal ka taa Djibouti dɔɔnin b'a kilomètre 7000 kan dɔɔnin b'a kilomètre 7000 kan n'a bɛ fɔ o ma ko 7000 kilomètres dɔw yɛrɛ b'a ta fɔ 9000 kilomètres la sabu ni sira tilen na a bɛ jɛngɛ ka bɔ kilomètre 7000 na ka taa kilomètre 9,000 na a bɛ surunya o de la nka Mali kelen ni ta a kundala bɛ taa fɔ kilomètre 2066 kilomètres kilomètre 2000 ani kilomètre 60 kilomètre 2000 ani kilomètre 60 kilomètre 7000 ko in na Mali kelen ni ta ye kilomètre 2000 ani kilomètre 60 de jamana 11 kundala janya na an ka jamana bonya kama ni yɔrɔ ta kɛmɛsigi o kɛmɛsigi la a bɛ na fɔ kundala janya na 23 de bɛ Mali kɔnɔ ka bɔ Mali ka bɔ Kayi Djiboli yɔrɔ la ka taga bila Mena kan ni an k'an bɛ bretelles don a la ka taga taw de nka a kundala bɛ taga kilomètre 2066 de la Mali la donc bakurunbaya t'ale la o bɛ bɛn kɛmɛsigi o kɛmɛsigi la 23 ma yala kɛmɛsigi o kɛmɛsigi la 23 bɛ jamana min na o tɛ jamanaden ye donc o b'a jira k'a fɔ ko Mali de jɔyɔrɔ ka bon a ko la kosɛbɛ anw da fɛnɛ wajibi f'a fiɲɛ ka bonya o de la laɲini fɔlɔfɔlɔ la 2010 waati kana 2011 la u ye ja fɔlɔ minnu ta a jirala ko Mali kan ka taa fɔ fiɲɛ kan ka taa fɔ kilomètre 215 kilomètres kilomètre 215 Mali yɛrɛ bonya kama nka bi
laɲini yɛrɛ b'o bɛɛ sanfɛ donc dugu o dugu bɛ o fiyɛ kɔnɔ ka bɔ Kayi mara la ka taa Menaka mara la olu o kun ye région 7 de Mali kɔnɔ a kun b'o région 7 bɛɛ de traverser Kayi kun b'o la Kulukɔrɔ b'o la Segu b'o la Mopti b'o la Tombouctou b'o la Gao b'o la ani Menaka o bɛɛ kun b'a la nka ala nana ka na an ka jamana ɲɛmaaw ye laɲini kuraw kɛ découpage kura nana région kuraw créera donc n'i ye a jateminɛ Fofo in jateminɛ o kɔnɔ tugun an bɔra o région 7 la sisan ka taga région 13 la n'i ye région kura ninnu jateminɛ nka Mali yɛrɛ tabiya kama Mali bonya kama a laɲinina k'a fɔ ko Beretɛli ka bɔ ka taa Kidali mara la donc an ye Kidali fara kan o de bɛ kabi fɔlɔ Kidali nana kɛ 8 ye sisan Kidali mana o 8 mana to a la ale bi a bɛ kɛ région 14 ye donc Mali kɔnɔ a bɛ région 14 de kofɔ nka maa miliyɔn min bɛ Fofo in kɔnɔ a bɛ taa maa miliyɔn 4 ni kɔ la donc commune min b'a kɔnɔ o commune fana ka ca commune 200 ani ta ye donc n bɛ fɛ k'a f'i ye Mali kɔnɔ n'i y'a Fofo jateminɛ ka a hakilina tara cogo min na ka bɔ Dakar ka taa min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ nin région ninnu bɛɛ de kofɔ nka a ka di bɛɛ ye dɛ hali Sikaso mara mɔgɔw ko an m'an k'olu bɔ a la an ka Fofo in jateminɛ sabu gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye cɛnɲɛfuga ko ni waati yɛlɛmaw ni kungo kɔnɔ halakiliw ye k'o tɛ région kelen kungo ye bilen o bi jamana bɛɛ de kofɔ o y'an bɛɛ de kungo ye k'a ka kan laɲiniw ka kɛ walasa fɛn in ka walankata en tout cas jamana région bɛɛ ka se ka garijɛgɛ sɔrɔ a ko la o hakili jagabɔw bɛ sen na hakili la o laɲini fana kɛra an ka ɲɛmaaw fɛ o ɲɛbila baaraw bɛ sen na olu mana wolo min na n'a kan ka walankata ka taa jamana kɔnɔ cogo min na hakili la an b'o hakili jagabɔw dɔn. Monsieur le directeur ni yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ mais waati ni a cogo kama a bɛ n'a fɔ waati min dira ma bi waati kɔni nɔgɔyara ni ala ma baasi kɛ ni e yɛrɛ ka yamaru ye ɲininkali dakun min b'an bolo kɔrɔ ka gun ni hakilinaba in na n'o ye thème ye an b'a fɛ waati nataw la i ka na an ka masara o kan sani o don cɛ e bɛ se ka bi sigi kuncɛ ni jumɛn ye ladilikan na. Bi sigi kuncɛli alhamdulillah i ka nin ɲininkali diyara n ye bi sigi kuncɛli ni an bɛ dugawu fana kɛ ala ka don wɛrɛ jira an kɛnɛ na an bɛ se ka sigi nin kɛnɛ kelen kan sabu kunnafoni kan ka di nin kan fɛn min n'i ye fɛn ka ma ŋaniya la n'i ye ŋaniya dɔ siri mɔgɔw kama a ka kan u ka kunnafoniya ne bɛ se ka bi masala kuncɛ ni kumakan min ye o de ye n bɛ dugawu kɛ ala ka waati min bolo dalen don n'an kan ka ɲɔgɔn ye ala k'o fana do jira n na walasa an bɛ se ka don nin masala in kɔnɔ kosɛbɛ ka kunnafoni lak'i ka di mɔgɔw ma an bɛ min fara o kan ale bi o de ye ka foli lase an ka ɲɛmaaw ma minnu kɔni y'a kanu an bɛ ka baara kɛ minnu tɔgɔ la u ka kunnafoniya jamanadenw ka kunnafoniya an ka kɛtaw la jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ sen don a la walasa i k'i sen don ko la o k'a sɔrɔ i bɔra a kalama i y'a faamuya n'i ma ko faamuya hali n'a b'i kun kan i sen don man di a la o de la an kɔni an bɛ nisɔndiya de yira min bolo dalen don baro filanan sigili ala k'o don jira an na ala ka min fana fɔra bi ala k'o don tulo kunna de ya rabbi amin monsieur le directeur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ bi sigi la an ye caman faamu a kɔnɔna na i da sera Fofo in ma i y'a ɲɛfɔ cogo min na ka bɔ Dakar ka se Djibouti ma i hakili la hali jamana minnu b'a kɔnɔ min bɛ se jamana 11 n'a ɲɔgɔnnaw ma i da sera o bɛɛ lajɛlen ma anw ka jamana bilama an ka région cayara région kura min nana u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i da sera o bɛɛ ma ni ala ma basi kɛ sigi nata baara in daminɛ ni bi cɛ nafa minnu yera a kɔnɔna na ŋaniya minnu taara n'u b'a fɛ ka sigi sen kan dana se ninnu bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ k'a fɔ maaw ka man k'u jigiya misɛnya hakilina dɔw bɛ yen directeur yɛrɛ bɛ wulikajɔw la n'a ka ɲɛmaaw walasa ka se ka lafiya na ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na ne b'a fɔ whatsapp numéro bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ whatsapp numéro o bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ma basi kɛ dɔw fana nata ani monsieur le directeur ana sigi ka na walasa ka masala hakilina in tɔ kan ne b'a fɔ ala k'o don yira an na ala k'o fara an si kan salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh.